Donsoya jɛmu min ni o bɛna to ka sigi Mali kunnafoni jabarani sanfɛ, a denfaya bɛ maa min bolo n'o y'a parɛnya ye, o ye Lala den Abi ye, Gawusu Kalilu Berete ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Lala Bi. N'a ma ɲɛ k'a fɔ an y'a denfaya d'a ma, an ye ɲininkali kunkurunin tɛnkun a la. Aw ni ne, an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa karamɔgɔ, ayiwa ko maa bɛ dɔn dɔ la, dɔn wɛrɛ ɲɛ b'i la, ko i dɔnna ni turunin min ye, n'i y'a tigɛ bɛ kɛ dɔnbagalafili ye. N'a fɔra ko Lalabi, caman hakili bɛ jigin ko dɔ de la. I bɛ to ka fatiyaw ni awa maaw bilasira. E bɛ se ka mun de fɔ sisan nɔ k'an bɛɛ bilasira k'a dɔn ko an nakun ka diyara e ye? O man gɛlɛn o. Ne bɛna banajugu fura fɔ sisan ka garisɛgɛ fantanya jugu, fantanya, parce que ale de bɛ bana bange, ale de bɛ mangoya bange. Fantanya de bɛ den dɔw wolo, den minnu man kan ka bolo. Bololankolonya, ale bɛ Ala minɛ, a bɛ mangoya wolo. Ale ye nɔgɔ de ye banajugu kɔrɔ. E bananen don, fɛn t'i bolo, i bɛ furakɛ cogo di? Mais n bɛna garisɛgɛ yiri f'i ye. Garisɛgɛ bɛ yiri bɛ yen min bɛ garisɛgɛ yɛrɛ di hadamaden ma f'i ka sa, garisɛgɛ tɛ ban i la. Piri b'a kɛ ka taa, piri garisɛgɛ bɛ bonya ka taa, piri b'a kɛ ka taa, piri garisɛgɛ bonya ka taa, a bɛ taa se yɔrɔ dɔ la e f'a bɛ k'i kɔnɔ ko ko wɛrɛ don. Ko yiri f'i ye, ŋaɲaka. Ŋaɲaka, ŋaɲaka ye yiri kabakomaba ye. Ni mɔgɔ min ni garisɛgɛ tunun'i la pewu pewu, n bɛ fɛn saba f'i ye ŋaɲaka ka ci cogo t'o la. Mɔgɔ min datugulen don, i tɛ fɛn sɔrɔ, fɛn t'i sɔrɔ, i kamana gannen sigilen don, e k'i jija ka bagan, bagan mana faga, bagan bo furu in, bo ɲaga min bɛ bagan kɔnɔ, i b'o ta k'a mɔ i bolo la. I b'o, i b'a mɔ i bolo la. N'i ye cɛ de ye, i bɛ bagan bo, i b'a mɔ i bolo la k'a kɛ safinɛkun ye den saba, k'a bila daga ju la, ka ŋaɲaka kuru 7 d'a kan, ka ji k'a, e k'a tobi k'a mɔ, i k'a tobi k'a mɔ, i k'a ko siɲɛ 7 don kelen yɔrɔ dɛ, kelen dɛ. Karamɔgɔkɛ, siri tɛ dɛ. Hali n'u ko i ye dangaden de ye, u bɛ tila ka dugawudenya wele la. N'i ye muso de ye, bagan fagalen, e ka a kɔnɔ furu bon, i k'a bisi n'i bolo ye k'a mɔmɔ k'a kɛ kurunin ye, kuru 4. N'i ye muso ye, i k'a bila daga kɔrɔ, i ka ŋaɲaka kuru 7 ɲini k'a d'a kan, i ka dugawu k'a kan, i k'a tobi fo k'a mɔ. N balimamuso, k'a ko siɲɛ 7 jɔ yɔrɔ kelen bɛɛ ale bolo, a tɛ se ka kɛ fɛn min, a bɛ k'o ye, o to yen, ŋaɲaka. N'aw b'a fɛ ka ni tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ, a kunkun n'a ɲɛɲɛ k'o dɔn, a y'an lamɛn alamisa don.